Bacili jɔga. Bisimilahi yari yari fana yari. Sare jajalle Bakar mu nema Bakar mu buka. Bisimilahi yari yari fana yari minde no dado kodayo yari fana yari. Ya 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 watadan yari fana yari. Minde no dado Bakari yari fana yari Bakari yo Bakari nata yo. Yari fana. Bakari Bacili jam nyalle. Yari fana yari. Bakari nata jam walema. Yari fana yari. Jam nyalle baraza mango. Yari fana yari. Jam yire baraza mango na. Yari fana yari. Gori e fantanda o. Yari fana yari. Bakari ko doni batadena. Yari fana yari. Albarka Allah. Tunka honnan cire ado tunka neman dana ado kirandi jamudi. Masafoni sire ani masa min ka hɛrɛ bɛ diɲɛ fan bɛɛ, a y'an na tile hɛrɛ la k'an na si hɛrɛ la, a ye don dɔ la yira an na min fana ni kunun tɛ kelen ye. O la n bɛ barika da danfɛn bɛɛ dalajɛlen daba ye Ala. Masa min tanunen tɛ jinɛ kan, a tɛ rawuhana kan, a tɛ mɛlɛkɛ kan, a tɛ buna adamaden ka janko daba sen naani. Ala min ni tanuni ka kan, kan b'o de ma. Kelen don, filanan t'a la. Bacili ti sange kota jaje da yugo laga sanga jange kota jaje da yugo laga jaje yugura kan te chage yugo laga na Bakari o kana sage ke digame ita kame jamu wanke ngake nokudi bugura wanke ngake nokudi sehera nganke ngake nokudi. Siɲɛ fɔlɔ tɛmɛnen ne k'i ma n ko holo holo, o kɛra Kingi, a kɛra Karita, a kɛra Mali. Kuma de bɛ maa caman bolo mɛ i b'a sɔrɔ tanuyɔrɔ t'i la. Bi an bɛ Abijan, nka yan'an ka taa yɔrɔ jan, an bɛ barika da ciba in ye Muhamadu bunu Abdulahi bunu Aminatu. Ala yɛrɛ y'a tanu tɔgɔ 200 ani tɔgɔ kelen. Wagati dɔ la de mɔgɔw b'u sigi kan bɛɛ ka kan nkalon. Diɲɛ taala dama de sigira e ye bi, bɛɛ n'a man kan, bɛɛ tɛ bɛɛ tɛ bɛɛ tɛ, nka n'a fɔra he dɔrɔn bɛɛ de b'i kɔfilɛ. Maa caman de ye nin fɔlɔ, nk'i ma se k'a laban dɛ. Bacili jɔra. N'an bɔra yen, an ye barika da ciba in ye. N'i ko maa kelen a ka fisa maa 100, k'a kana maa 100 in tɔɔrɔ dɛ. Bakari ji bɛɛ n'a polisira, Amadu Sare ji bɛɛ n'a tɛmɛsira. N'i ko maa kelen a ka fisa maa 1 miliyɔn, n'a ko k'a b'olu tɔɔrɔ don, k'u ka wuli. N'u ma fɛn y'u ɲɛ, u na fɛn mɛn u kɔ. N'i ko maa kelen a ka fisa maa 1 miliyɔn, n'a y'olu tɔɔrɔ don, k'u ka wuli k'u jɔ. I b'a fɔ maa kelen a ka fisa ni diɲɛ n'a kɔnɔ maa bɛɛ, n'a y'olu tɔɔrɔ, i b'a fɔ u ka wuli. Sali fana ani lagansara, fitiri ani safo cɛ, n'i donna misirida la, ni welekan bɔra, i m'i fa tɔgɔ mɛn, i m'i ba tɔgɔ mɛn dɔrɔn, i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen min ka fisa n'i ye. Muhamadu bunu Abdulahi. N'an bɔra yen, an bɛ barika da mori saba in ye. Fɔlɔ, bangebaa musoma. Filanan, o ye bangebaa cɛman ye. Sabanan, o ye hadamaden yɛrɛ hakili ye. Jokaramɛ kɛ min hakili ma tiɲɛ. Bacili jɔra kasɛti filɛ, nka fɛn don, fɛn dɔ de n'i b'a dilan, i jija i ka dilan cɛ nafama ye. Dɔ b'i bila a la, n'i m'i kɔlɔsi, a bɛ k'aw na ɲɔgɔn cɛ kuru ye. Jokaramɛ min n'a tɛ mɔgɔ lamɛn, n'a tɛ mɔgɔ kuma lamɛn, caman de bɛ yen. N'i ye maa kumaw mɛn, n'i bɛ ka bɔ min kalama, aw bɛ se yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ e n'a tigi ma se. U dun y'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka maa ɲininka, i kana ɲininka a jugu la. N'i y'a ɲininka a jugu la, a bɛ kuma f'i ye e yɛrɛ tulo fɛ, i tulo ka don min na. Nka n'i ye maa ɲininka a nin na, a bɛ niya kuma de f'i ye. Ahan, Bakari, bi an bɛ niya sira kan. Nɛɛma Karita jɔra kɛlɛ kunfɔlɔ bɛ jɔ bolo, o ye Amadu Jaji ye. Amadu Sare, a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ, a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Tiɲɛtalaw damaw ta u sigi koori ɲɔgɔn na. Bakari, bilahi, ni e tɛ tiɲɛtala ye, a tɛ se ka k'i ye. A bɛ se ka fɔ maa caman de ma karisa faso den don, nka faso jɔden a man ca. Bacili jɔra, n'o bɔra yen, n y'a fɔ Sare, ne de b'a fɔ a ma sere n taga tɔgɔ tonko sire nakun sɔgɔna sire nda an kana mun da an tɛ nan cɔge a sɔgɛ mɔgɔ nan ciro a kini sɔgɔna sire nga ke pala an kana kini sire kebe kan ta sɔgɛ ya yɛrɛ tu an ka man du kɔrɔ siso tengo butu tonge ngo butu dulle ngorono jamane nogondi Sare jaga jalle kengana dangi Modi Sissoco nambugu kingi jawara mokotika asangabatere dambo Sissoco den do balo kono ne tɛ foyi ko ni hɔrɔn tɛ minnu mago b'u yɛrɛ la faso jɔdenw n'o tɛ n'a fɔra Jokaramɛ ye Bakari an ye dɔ la ten sa dɛ. Nka tiɲɛtalaw dama de sigilen don e ya, parce que an ye fɛn o fɛn ta yan, ni fɛn o fɛn fɔra yan, i b'a sɔrɔ a bɔra faw de da ka sɔrɔ ka s'aw ma. An b'a tila, an b'a tila tataw b'u ka tata ta la. U ko kuma man ɲi. Bamanan ko ni maa kumana k'a sɔrɔ i kuma don ma se, n'u y'i lawuli k'a fɔ k'i ka kuma dɔrɔn, i bɛ kuma siɲɛ fila. Maa ladegela k'i to a la don dɔ, n'i ma segin k'a dabila dɔrɔn, i bɛ ɲina a tigi ka kɛta dɔ kɔ. N y'a fɔ yo, an ka baro kɛ dɛ, maabow an famana ni ɲɔgɔn ma. Amadu Sare, an ka baro kɛ. Min ma deli ka kɛ, a kɛra, a kɛra jɔn ye? Ya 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 watada Bakari monata Bete de minaje Bakari mo fanta de Bete de minaje Bakari mo yuma demba Bete de minaje Jonda fanla Bakari Bete de minaje Ayo gido Allah Bakari yo Bete de minaje Bakari mo nyanya bachile Bete de minaje Dunde nyani Bakari Bete de minaje Mako nyinya Bakari yo Bete de minaje Bakari yo dono zuyo Bete de minaje Bakari mo chiya boko Bete de minaje Yerake yo yerake Bete de minaje Bakari mo jaji Bakari Bete de minaje Bakari dambe gabenisa Bete de minaje Ayo kodamani jaza yari fanaya Inde no da yaranke yari fana yari Bakari mo buka bachili yo Sare! Bachili jɔra Bakari mo siri bachili Bete de minaje Bakari mo buka bachili Bakari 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 Aissata Bakari Bete de minaje Mimi de no da Bakari nata Bakari mo sugu maudo Bete de minaje minaje mimide no dalagarena Bakari moyu mamaudo wete de minaje mimide no dalagare koda Bakari mochi aboko wete de minaje gorko e Brazzaville Bakari mo sidi Bakari wete de minaje gori e fantandao Bakari Bakari Gada heri maliga wete de minaje Bakari mo segu fanta Bakari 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 Mamadu Fanta wete de minaje hala hani siramango Bakari Bakari hala hane mamango wete de minaje Bakari mo salle ladena Bakari mo jonkuna demba wete de minaje Bakari mo jiriba demba Bakari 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 mo Musa demba wete de minaje mimi de no dalagare koda Yafo halindo gongasa ye yerage yo yerage wete de minaje yerage yo ye wete de mina Bakari dambe gabenisa wete de minaje ankatani yoro sanga Dono mosuleri yoro wete de minaje Dono mosuleri yoro wete de minaje Dono mo mahazuleri yoro wete de minaje Angatani kalosima wete de minaje Danindo tufande kalosi wete de minaje Hamadi mande go mama yo basaro wete de minaje Dono mo jengi mande yo wete de minaje Angatani nyaga mukumba wete de minaje Sidi baso mama za wete de minaje Mbai baso mama wete de minaje Kolado baso mama wete de minaje Fenda baso mama yo wete de minaje Jaji baso mama wete de minaje Sidi baso danjo basaro wete de minaje Ndo dani baso kande wete de minaje Ndo dani mamadu kande wete de minaje Dani ndo amakande wete de minaje Anka tani mamu kande wete de minaje Bakari do jali koda wete de minaje Mamadu baso gadanyo wete de minaje Ndo dani ndo buka fanta wete de minaje Ndo dani ndo modi fanta wete de minaje Ndo dani asita fanta basaro wete de minaje Ondani ndo sidi fanta wete de minaje Basuga kande danjo Bacili wete de minaje Ondani siru jonkunda wete de minaje Ondani Bakari jonkunda Dañi kaja jonkonda Wetende minaje On dañi kaja jonkonda yo Wetende minaje On dañi fanta jonkonda yo Wetende minaje Basuga kande ko mama Wetende minaje Ndo dañi ndo bintu jonkonda Wetende minaje Ama kande danyo basaro Minaje Ama kande danyo na Wetende minaje Ndo dañi ndo sidi kumba Wetende minaje Ndo dañi minata kumba Wetende minaje Ama kande danyo Wetende minaje Kande mo ama kande Wetende minaje Bintu mo ama kande Wetende minaje Seru mo ama kande Wetende minaje Angata nindo ama kande Wetende minaje Nyafo mo ama kande Wetende minaje Angata nindo ama kande Wetende minaje Jaji mo ama kande Wetende minaje Baramo ama kande Wetende minaje Sare Jaga Jalle Hunene hani e jomun ho nankawa adi kama nyankawa ko ana tigi de kaka nka n'i ye fɛn fɔ maa ye maa min ni min ka kan n'i m'i kɔlɔsi dɔrɔn a bɛ kɛ nkalon ye Bakari bi dalajɛlen b'a yira k'a fɔ k'anw bɛ Garahera ani Mali ka kan jamu 10 ani jamu 5 ye bari ne ye kɔlɔsili kɛ n ye yeli kɛ n'i mɛnna hɔrɔnw cɛ la i bɛ ɲuman dɔn a bɛ komi dɔrɔn n'i ye Bamakɔ tila ka maaw lajɔ ba fankelen na i kelen k'i jɔ ba fankelen na i bɛ fɔlɔ ka min ye o duloki jɛmantigi de ye n'i taara i bɛ ka gɛrɛ maa min cɛ ka ɲi i na jarabi o la a tigi na diya i ye nka n'i sera maaw ma maa minnu bɛ ko laban i n'olu bɛ laban ɲɔgɔn fɛ jɔgɔran bɛ kɛ min fɔlɔ la ka laban Bacili jɔra k'a daminɛ man gɛlɛn o maa dɔw bɛ a bɛ se k'i sɔn f'i nimisi bɛ wasa nka n'i m'i kɔlɔsi i tɛ laban y'a la dɛ a dɔnna parce que bɔyɔrɔ i b'a dɔn don dɔ la n delila ka nin kuma in f'i ye n k'i ma n ko hadamaden joli lasili bɔyɔrɔ ani bokolo nin bɛɛ bɛ fɔ ko kelen de nɔfɛ bokolo in bokolo dun sanu don san 10 n'i y'a bila dugukolo jukɔrɔ k'a labɔ i b'a sɔrɔ a sanuya in na i b'a sɔrɔ a bilenya in na i b'a sɔrɔ a garamu hakɛ in na n'o sɔrɔ ni mɔgɔw y'o dɔn an ye mɔgɔw ye a caman caman de ye nin fɔlɔ a tigi ma se k'a laban nka kasɛri don n'i b'a dilan i jija i ka dilan cɛ ye nafa bɛ min na n'i y'a dilan cɛ ye nafa tɛ min na dɔrɔn i bɛ pɛridi i ka baara la jɔgɔra bɛ kɛ min yeelen kɔfɛ ni pɛridi tɛ bi an bɛ Abijan de dugu juma an bɛ Abijan de quartier juma an bɛ Abijan de fan jumɛn Rivera la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Giro sira jankelen n'i taara ɲɛfɛ dɔrɔn i ni ŋana bɛ bɛn Lagare a y'a fɔlɔ k'a laban kirin kirin taru jaru naga kirin kirin ta kendo mabu naga Bacili jɔra tawan kendo ken naga nokulate heti nema a tui nan tanke ngubaka habankandi a donna ka fɔ k'e ye faso jɔden de Bacili jɔra jɔra mulega siri tiga nyamu n y'a fɔ yo an ka baro kɛ dɛ E Bakari yo Bakari nata yo Garaheri Maligana E gori e fantanda yo E Bakari mo siri bacilina Bakari Bakari Momodi Batilina Lagare E gori e fantanda oyo E fanta koche o Bakarina E fantanda o jamnyalema Madamu Bakarina tana Emimide no dado fanta yo E fanta Mamadu Adam yo E fanta mo vienda yo